Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. An balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila, juge chercheur. Donc k'a ɲini aw fɛ vidéo in a ka a partager, a y'a partager a ka cœur bila. Est-ce que vous voyez? A ye cœur caman bila. A ye cœur bila, voilà. A ka j'aime ca. A ye cœur bila, a ka j'aime ca. Donc bi Ivoire sarasi minnu minɛla ni Mali gouvernement ko mercenaires don munna an bɛ ka o yɔrɔ fɔ tant que kiri ma kɛ, kiri de bɛ se k'a kɛ k'a yira ko mercenaires tɛ. Jusqu'à preuve du contraire, parce que le gouvernement a proposé. Donc, Kiri de se k'a mercenaire do mercenaire tɛ, mais tila ka don analyse kɔnɔna la. A tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ. Donc, a ye partage fanga bonya. Procès bɛ senna, procès ma ban. A ma ban ko minnu b'a kɔnɔ, ko in bɛ se ka wolo ko jumɛn na. Kiri yɛrɛ bɛ se ka taa tagabolo jumɛn na? Est-ce que se bɛ Assimi nin yɔrɔ la wa? Se tɛ Assimi nin yɔrɔ la wa? Est-ce que y'a faamu? N bɛna n da don ka nin bɛɛ walawala parce que an ɲɛ bɛ mɔgɔ caman bɛ ka kuma caman fɔ tiɲɛ tɛ. An bɛna analyse juridique kɛ. Ninnu u bɛ se ka condamner wa? U tɛ condamner wa? U bɛ bila tan wa? U tɛ bila tan wa? An bɛna hypothèse. Anw tɛ kiiri tigɛ. Fɛn bɛɛ bɛ dépend juge de la. Élément ni fɛn minnu bɛ juge ɲɛkɔrɔ. En fonction de ça, juge bɛ se ka kiiri tigɛ o la. Mais an bɛna an ka hakilina di a kan ani information minnu b'an bolo ka di a kan. Mais min ɲininen don aw fɛ sisan a ka émission a ka partager k'an ka Serifukɛ fo. Cheikh Tiyami Aidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ, ala y'a sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma. Tension, diabète, furudimi, reindimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. A ye fura ninnu san. A ka galon bɔnda aw tɛ nimisa a la. K'an ka belebele an ka kutubu n'an ka waliw Seku Lasana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu. A tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci wa a mago tɛ sa. Kow mana ɲagami i b'a ye a bɛ taa ɲɛnabɔ ale de fɛ. Ale y'i sen don M5 kɛlɛ la. Dɔgɔkun kelen kɛlɛ kun cɛra. I bɛ ka a daga bɔra an da la. Wa ko tant que a bɛ balolen ni ala ni kira sɔnna n'an ye ɲɔgɔn minɛ juguw tɛ se ka don Mali la, juguw tɛ se Mali la. Kutubu a folen bɛ yan nin yɔrɔ la. N'an y'ale fo an bɛ Cheikh Sala Kani Jalo. N'an ye Cheikh Sala Kani Jalo fo an bɛ mɔgɔw hakili jigin ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo ka bɔ yan fo Tubakura. N'ale tɔgɔ fɔra o tɛ dogolen ye. C'est-à-dire olu tɛ mɔgɔ dogolen ye Mali kɔnɔ quoi. Donc Morikɛ actuellement bi a bɛ Mali kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ. A bɛ Mali kɔnɔ bi a ma voyager parce que a tɛ une semaine kɛ yɔrɔ la. Ka Dilika bɛɛ fo ka Amadu Kani Jalo fo yan fo Dili. A ka foli bɛ a ka autorités hakili jigin ko Dilikaw y'a yira an na ko menace sécuritaire bɛ u ka yɔrɔ la. Ko ye jatigɛlikɛla walew k'olu yera u ka yɔrɔ la. Donc an ka autorités k'u hakili to o yɔrɔ la. Est-ce que vous voyez? Voilà. Pour que jatigɛlikɛla walew u kana se ka dankari kɛ nin yɔrɔ la. Donc o tɛmɛlen kɔ an ka partenaire filanan n'o ye Sinafɔkɛ ye. N balimaw yɔrɔ aw caman ye Sinafɔkɛ a y'a ka fura a y'a tɔgɔ mɛn. A y'a tɔgɔ mɛn. Ma wara ye o ye tiɲɛ mais m'a tɔgɔ mɛn. N balimaw o tɛ tiɲɛ ye. Donc Sinafɔkɛ ka fura farafin yiri gɛrɛgɛrɛw de don. Est-ce qu'il y'a faamu? Donc ale y'an ka partenaire dɔ ye. An b'a ka fɛn k'a la don. Donc an b'ale ka fura pub tɛmɛ sisan. O la an bɛ continuer. An bɛ continuer. A ye partage kɛ. A ye partage kɛ.
ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na. mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i ti fili o ma ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye. n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o ti kɛ gansan ni ko ma kɛ ko ti dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ jabɛti ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ. ko ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan sinafɔkɛ a ka telefɔni nimoro bɛ sɔrɔ. mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sinafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa min ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Jaginɛbugu balontan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana sinafɔkɛ ɲininkali kɛ maa ma la bɛɛ lajɛlen b'a ye. Ok, merci beaucoup. Mbalma abora kani lame. Voilà, donc abora kani lame. Et amedo anga sujet kono. Mbalma bi dombaye bi Mali aka yerama oronya so. Bi adona ko Mali seka bagabaka. Jamanati pression nge Malika. Adona ko le Mali est un état souverain. Ayra aba kalama ka fo sarasi munu nu bora Côte d'Ivoire kana Mali kono akuma chara. Unatola Mali autorité kunta kalama mɔgɔ minnu nana force spéciale de do ina fɔ an ka bafsi yɔrɔ donna ay asimi ka bafsi ye cɛ 400 ma bɔ u formelen do u tɛgɛ ka di u bɛ se ka mugu ci su u bɛ se ka mugu ci dibi la est ce que y'a faamu u bɛ se ka mugu ci baji k'u to jikanaw la u bɛ se ka mugu ci condition sugu bɛɛ la u ni ka gɛlɛn formation dan de b'u la ni arme de guerre n'a fɔra arme de guerre o ye 17 lance roquette bombe jugu est-ce qu'il y a famu on est olu de nana Mali konna la an ka autorité ta kalama an autorité ma bɔ kalama o de la an ka autorité kun ye umnele an ka autorité ye ɲininkali kɛ u ye Côte d'Ivoire wele dans un premier temps Ivoire ko ka tu dɔn u ye MINUSMA wele MINUSMA ko ka tu dɔn o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ Mali girinna ka communiqué dɔ kɛ a wagati k'a yira k'a fɔ ko mercenaires dɔw minɛla an ka jamana kɔnɔ an ye mercenaires utiliser kun jumɛn na parce que a wagati u ka nationalité ma dɔn parce que Mali kun ye Côte d'Ivoire ɲininka Ivoire autorité u kun ma jɔ a la donc nationalité kun ma dɔn l'état malien avait utilisé le terme de mercenaire effectivement o tɛ nkalon ye parce que mercenaire ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ kɛlɛ kɛ wari nɔfɛ mercenaire ye mɔgɔ ye mɔgɔ min a tɛ faso lakana a tɛ faso dɛmɛ mais ni wari d'a ma k'a bila baara min na a b'o baara kɛ o de mercenaire donc Mali kun accusé fɛnw na o accusation a da gosi ka bon kojugu a yirala ko complot bɛ yen ka Mali transition déstabiliser a yirala k'a fɔ a dɔw la ko mɔgɔ ninnu nana u ni minan yera kɛlɛkɛminɛnw ka sɔrɔ a kɛlɛkɛminɛnw a ma autoriser a yirala k'a fɔ k'u nana ka dansigi kɛ Mali yɛrɛ ka basigi la k'u tun bɛ fɛ ka dansigi kɛ Mali ka basigi la i b'a ye k'a fɔ u accusera nin bɛɛ la donc ni accusation ninnu c'est très grave o de la bi i b'a ye k'a fɔ u ka kiiri a bolodara mais yanni kiiri ka boloda yanni an ka don o phase kɔnɔ CEDEAO kun ye bagabaga ni pression baden de kɛ a si ma marché Assimi ma siran Assimi ma yɛgɛyɛgɛ Assimi ma bɔ a nɔ la o de senfɛ CEDEAO nana san ko ka delili kɛ ko in na donc delili kɛra Assimi y'a yira ko c'est-à-dire ni gɛlɛya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a gɛlɛya wuli ka bɔ yen Assimi ko k'o tɛ problème ye ale fɛ Assimi mago bɛ bonya de la Assimi mago bɛ considération de la Assimi mago bɛ a ka dɔn ko Mali tɛ batɛmɛsira ye donc Togo médiateur n'o ye Faure Yassinbé ye a ye médiation ba de kɛ Assimi ani Alassane cɛ n'o y'a kɔrɔkɛ o médiation senfɛ i b'a ye il y a 2 à 3 jours Ivoire ministre de la défense nana
est-ce qu'il y a fait et disons au ministre des Affaires étrangères on nana en même temps fort fene à ministre des Affaires étrangères on nana ka fara Malika Abdoulaye Diop ka ani colonel Abdoulaye Maïga ni Assimi plus Shogel oui ñoy konna la ya ira kanga ni ko balma ya fo ka ko bade ya fo est-ce qu'il y a fam donc manga main jamana flani ñoy ci o de sen fait ou yu bolono bla papier do la bengan do la mais enchité bengan nunu kono ko kuma do moko tempi Mali kono ki se ga fo ko Mali ani Mali autorité ale ni Alassane nga gouvernement ou bena bengan mina moko chité ki a document yen la donc namaya ko moko ma document yen la bengan ngon gera ko ka ko imba mais ko imese ga bamban joko jumena Mali est fin de ke Mali est kobla kiri ka boloka kabri affaire kera domina procureur saisira enquête ou damnela Mali est kobla kiri ka boloka ni Mali est kobla kiri ka boloka o ya bolé Assimi nga bolo kono Assimi tise ka intervenir o la Assimi tise ka foyi ke folo tant que kiri ma ka baraka ni oro la kiri de be sanfé parce que danger be fanga ni yonche a fora ko exécutif no fanga mi me marali ke ko kani dado fanga mi no be sharia ta o kani dado fanga mi ni ata kala tuni no lu charger no ka sharia ka o wajibiya mo ka donc ni fanga saba donc fanga mi sharia charger no ka sharia ka kiri tige ka sharia fo ka sharia wajibiya mo ka no justicier exécutif te se ka olu commander donc ni ko bla la justice ka boloka Jagoya Assimi bi den kɛrɛfɛ di ka kiri lajɛ kiri k'a ka baara kɛ donc i b'a ye mɔgɔ caman bɛ ka kuma caman fɔ dɔw taara ko Assimi ye mɔgɔ ninnu bila ko kiri ma kɛ bɛɛ y'i ta fɔ dɔw ko dɔw bɛ nkalontigɛ la est-ce qu'il y a faamu k'u bɛna bila d'ici le 1er janvier bɛɛ bɛ ka manamanakan fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka dimi ka kasi ko Assimi ye mɔgɔ ninnu bila Assimi ma bilali k'a mɛn wagati min na ko bɛ kiri de ka bolo kan tant qu'il y a ma kiri ka bolo kan Assimi tɛ se ka foyi de kɛ nin na bon u ye information dɔ circuler ko kiri in banna ko mɔgɔ ninnu condamnera avec sursis o kɔrɔ ye k'u jalakira a yera k'u nɔ bɛ ko la est-ce qu'il y a faamu ko a kaso k'a juru don n'u la ko yafa kɛr'u ma ko justice y'u condamné avec sursis an b'a fɔ mɔgɔw ye k'o ye nkalon denbatigi ye justice ma ninnu condamné avec sursis kiri ma ban kiri kun fɔlɔ kɛra bi ko kiri be continuer sini parce que ni yen kiri ta k'a lajɛ il s'agit de 46 personnes fu tigilamɔgɔw bɛɛ ka lamɛn kelen kelenni n'u lamɛnra juges bɛ question poser u kun procureurs bɛ question poser u kun u bɛ jaabili kɛ u ka avocats bɛ kuma n balimaw o tɛ se ka kɛ suko dugusɛjɛ la dɛ o bɛ temps fitinin dɔ ta dɛ a bɛ temps dɔ ta an ma Guinée procès yan ni procès Mali tɛ ka procès kɛ k'a bâcler dɛ Mali kiri ka crédibilité de bɛ na procès bɛ ka kɛ de pour que ka tiɲɛ de ɲini k'a dɔn kiri bɛ k'a ka baara kɛ kiri tɛ ka Assimi lamɛn dɛ parce que Assimi tɛ se ka kiri commander nin yɔrɔ la Assimi bɛ se ka min kɛ dɔrɔn a ka fɔ kiri ka kɛ mais ni délai bɔra ko kiri bɛ kɛ kiri b'a sago de la hali procureur tɛ se ka intervenir nin yɔrɔ la est-ce que y'a faamu kiri b'a sago la pression tɛ se ka kɛ magistrat kan foyi tɛ se ka kɛ ni kiri bɔra ni jaabi fɛn fɛn o kɔrɔ de ye ko kiri de y'a ka jaabi tigɛ mɔgɔ ma bagabaga mɔgɔ ma pression kɛ kiri kan donc magistrats bɛ baara min na baara in ka suma mɔgɔ 40 olu bɛɛ ka kuma k'u ka audition ta u ka avocats ka kuma Mali état fana ka avocats ka kuma donc o bɛ se ka temps ta mais o ye min fɔ ko condamnation avec sursis ne ma d'o la en même temps a bɛ Barnɛ la ko nin ko bɛ se ka kɛ ko condamnation ko sursis bɛ se ka k'a la hypothèse an tɛ juge ye mais hypothèse min ninnu bɛ ka accuser min na a bɛ Barnɛ la c'est-à-dire k'u tɛ condamné quoi mais a bɛ Barnɛ la ko kiri bɛ se ka sursis ko kiri bɛ se ka yafu ma yafa bɛ se ka kɛ de exécutif ka niveau ni kiri banna sisan parce que ninnu accusera fɛn min na n'a jɔra u nɔ la n'a jɔra u kan a bɛ bari na ko kiri bɛ sɔn ko ka sursis di sursis bɛ di affaire minnu na olu ye affaire fɛgɛmaninw de ye i bɛ taa sɔrɔ délit fitininw don i bɛ taa sɔrɔ diffamation ko ninnu amani ko ninnu bon nin ko dun a ko ma ban mɔgɔ t'a dɔn nin ko kɔnɔ ni condamnation kɛra sisan
a bɛ se ka kɛ kiri bɛ se ka demander ko amende dɔw ka sara Ivoire État a ka fɛn dɔw sara Mali État ye olu bɛɛ bɛ se ka kɛ condamnation bɛ se ka kɛ a bɛ se ka demander fɛn dɔw ka sara mais mɔgɔw bɛ ka taa min fɔ k'u condamné la avec sursis o tɛ tiɲɛ ye dɛ kiri ka jaabi ma bɔ wa a bɛ barne la ko kiri bɛ se ka ninnu condamné avec sursis ne dalen bɛ hypothèse min na ni élément minnu bɛ justice bolo élément minnu bɛ procureur bolo n'a élément solidilen don n'a taara kiri la est-ce qu'il y a faamu ko sursis bɛ se ka accorder a bɛ barne la donc ne bɛ hypothèse min na kiri b'a ka kiri tigɛ ni ninnu nɔ b'a la a bɛ fɔ k'u nɔ b'a la u bɛ condamné n'u nɔ t'a la kiri bɛ u bila donc n'u nɔ yera la ka condamné ni condamnation banna sisan maintenant Assimi bɛ se ka intervenir Assimi ka rôle bɛ na o yɔrɔ de la parce que a b'an ka sariya kɔnɔ en même temps droit principe général don mɔgɔ min bɛ jamana mara qu'il dispose du droit de grâce. C'est le président qui dispose du droit de grâce. Est-ce qu'il y a femme? C'est le président qui est le chef suprême de la magistrature. Avant la constitution, ala nga ni constitution bête ga lawalia, avec charte kono. Anga ke ni charte bête ga lawalia, ne droit principe universel ou tagalay. Droit de grâce, mon mi me jamana mara. Il va sur droit de grâce dilemma ma. Ni kiri klala ga kiri tkeli la. Donc, kiri nyamoko ba présent me se k'a fɔ est-ce qu'il y a faamu a bɛ décret ta mɔgɔ ninnu kiri la kun min na a bɛ décret ta ka yafa u ma n'o k'a sɔrɔ kasoladon bɔra la a bɛ décret ta k'a yafara ninnu ma donc protocole d'accord n'i y'a ta k'a la i b'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ bɛ ka kiri ka banni de kɔnɔ sisan o b'a yira affaire in bɛna régler sur le plan diplomatique ni kiri bɔra yen donc kiri mana bɔ sur le plan diplomatique o ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Côte d'Ivoire on ni kiri tilala ka baara la ni ninnu n'u bɛ gracier Assimi b'u gracier est-ce qu'il y a faamu mais je sais que mémorandum min kɛra Mali ni Côte d'Ivoire cɛ a mémorandum bɛnkanw de fɛnɛ don bɛnkanw de kɛra Mali ye engagement dɔw ta est-ce qu'il y a faamu Côte d'Ivoire fɛnɛ engagement dɔw ta e ma ye a sen fɛ o tilalen parti ninnu bɛɛ nisɔndiyara u bɛɛ tun bɛ yɛlɛ la est-ce qu'il y a faamu mais foyi tɛ se ka kɛ fɔlɔ fo kiri ka tila parce que la justice elle est indépendante Assimi yɛrɛ tɛ sɔn nin ko ka ban tant que kiri ma tigɛ parce que Assimi d'abord ale fɔlɔ de ka kan ka justice bonya est-ce qu'il y a faamu n'a ye justice bonya i b'a ye jamana wɛrɛw b'a bonya donc nin contexte la i b'a ye k'a fɔ Assimi ye kiri bonya Assimi ye justice bonya Assimi ye kiri kɛ kiri kɛlen nin na nin ye Mali kiri de kun kɔrɔtanen ye Mali kiri de gagnera nin ko in yɛrɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que kiri kɛra ni kiri kun ma kɛ sisan alors que anw y'a fɔ n'an ye affaire bila justice ka bolo kan a kun cɛ man ɲi an ka justice tɔgɔ ma a kun bɛ ɲugun don an ka justice la mais n'a ma ɲa ko kiri kɛra nin b'a yira Assimi ye séparation des pouvoirs k'a yira ko se tɛ ale ye ni ko bɛ kiri ka bolo kan ale jɔda ka dɔgɔ kiri de bɛ tɛmɛ ni kiri tɛmɛna wagati min na ale bɛ sɔrɔ ka baara kɛ ni o ye o de la Assimi bɛ kɔnɔli la ni kiri tilala ka baara la ni kiri tilala ka baara la o ye bɛnkan fila min kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc u b'a layɛ o protocole d'accord ka o lawaleya donc o lawaleyali n'o bɛ dépend Assimi ka grâce la n'a y'o de sɛbɛn a sɛbɛn kɔnɔ a bɛ grâce kɛ mais Assimi fana ye contrepartie dɔw demander peut-être a contrepartie la an bɛ se k'a bisigi Côte d'Ivoire ka sabali ka Mali déstabiliser an ka opposant caman bɛ ka t'i dogo Côte d'Ivoire Alassane kana u héberger ou bien Mali kun y'a mandat d'arrêt da mɔgɔ dɔw kan olu bɛ Côte d'Ivoire k'a demander olu tigilamɔgɔ kana donc ni hypothèse damadɔw de bɛ yen min bɛ se ka kɛ kiri in kɔnɔna la mais an bɛ segin a kan an ma kiri tigɛ an ma suguya ka kiri tigɛ est-ce qu'il y a faamu ninnu ye analyse juridique de ye est-ce qu'il y a faamu ninnu c'est permis nin bɛ jate est-ce qu'il y a faamu n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛ jate analyse juridique au cadre kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu nin bɛ jate dissertation juridique cadre kɔnɔna la donc droit dɔnniya fitinin min b'an na o de bɛ k'a to an bɛ ka se ka fitinin fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko in na donc an kana est-ce qu'il y a faamu Assimi jalaki an kana est-ce qu'il y a faamu ka girin ka kuma sugu dɔ fɔ o man ka kɛ nin na
donc ala nga ke kiri ka nunu konane Assimi mu gracier ne bolo ko in sera wati a sera a bangoro la mais kuma do fo al gada nunu garder le ma mo te mino ka nunu garder dron c'est un tas de problèmes parce que ni be force spéciale garder il t'a sur nunu garder là blende ou be réquisitionner ou garder tchawbe il se ga sur check me be bla ou be check me fla be bla ou garder là o check me fla o blende olu nafa banye bi Mali keleke yoro la Mali nord la déjà Assimi sebe dona Mali sebe dona a dona kante bagabaga dien be kuma na Assimi fa ma son Assimi ngoko na le ka kiri matke ni Mali kiri mak male segi daro dossier na on Assimi malien be boyan parce que critique la ou be critique jamana do ne tola donc ni ko kera ni ketcho la amana bani banjo la Mali kuna wolola Assimi kuna wolola wa an Côte d'Ivoire anchela obeyan parce que si yon kele si yon flaga kele anga yon nege na fatala Mali ni Côte d'Ivoire un balma maudi amma nga son ko ka kele malien bade ne be Côte d'Ivoire na fo ivoirien bade ne be Mali la donc Assimi me logique mi ngono am be ka la ni be fanga fere parce que mo munu do be a ben ala ni grache do ye kotiye naudi olu de be ka wuli non mo nu anga nu blanga na ko intani ndusu yere nyebe fanga koro mo ma be fore mais fanga koro mo chama be ka wuli am be ka sira amnu bla ou bien olu de ko me ka ado ko me ka circuler ko mo nu ku ou bla la ko na avec sursis à cité tien mi e tien dro Assimi ni Alassane Benaga imaye Assimi te ka kuma ko inga Mali gouvernement te ka kuma ko ka Ivoire gouvernement te ka kuma ko ka donc we a décidé qu'à régler sur la voie diplomatique mais y a une voie diplomatique ka ke kiri be ke folo ni kiri kera donc négociation me soro kana au cadre kono o la Mali aka sharia boyan Assimi ma sharia soso an sharia de fanga di Assimi ma koni kiri kera ni condamnation kera président me se ka gracier like donc Assimi ni ataka lai abe fobi Assimi nga kuna wolo de ni Malien nga kuna wolo de ni Malien pepse qui disi koshi bi le Mali est un état souverain kanin procès ke e ya utaro go che ado bila utaro pression min dara Assimi nga aw ni ne na fo me ko Assimi place la an de son akiri gara an mu blare bila ya mu bla parce que we pression min Assimi na ni Assimi nte che jolé Assimi ngume nunu bla ka soro kirite mais Assimi maso akokale be Mali omboya jamana kiri ya ira ku nobe sari ku unobolendo on ale be to jamana kiri ko nunu te se ka bla tangue kiri matke ni Assimi kiri boya okoro de kaya on be boya donc on be Assimi ko amba fo Mali on anteni ko insama tuni ni ko Assimi ya bla sira o sira la amba ko wa mo ki be transition fait qui be faire transition demain ni ko bla Assimi mana tasira me fait to tasira ngo donne me Assimi mola tambulo bi ay taminge ka nunu garder ni enfant be bla fanga la billahi ante se ku garder a benala je sang ba soro an bla wa ay che yake ka tema an peka a ira ka tesra a ira ko dignité bala a ira ko malite baka donc no ko bana par la voie de la négociation ame Assimi fo wa diara ambe mo ki be malien fere ki be transition fait kana songa mana kan fo Assimi mana ko ken ko ina to ako wa abesra mi ngo sra de kain amen blanc assalamu alaikum